Bon, ko kuma dɔ fana bɛ ka ta ka na sagi sisan ko fiqhul waqiw, parce que ni mɔgɔ min ko sisan an bɛ ko mun na, mujaharatu ninnu k'u haramuyalen don, u tɛ bɛn, u bɛ mun fɔ? Ko fiqhul waqi, ko ninnu tɛ tɛrɛ dɔn, ko diɲɛ ka kow sisan, ko nin t'a dɔn, ko ninnu bɛ kitabu de dɔn, fiqhul waqi k'u t'a dɔn. Fiqhul waqiw, Sheikh Salih Fawjani ɲininkara nin na ko ni dɔnnikɛbagaw dɔ kumana aqidaw ni fɛnw na, ko dɔw b'a fɔ ko karisa ko fiqhul waqi a t'a dɔn, ko karisa de ye fiqhul waqi b'o de bolo. A ko k'a fɔ fiqhul waqi, a ko nin yɛrɛ ko kura ye fɔlɔ, muhadis muhdasu, a ko nin ye ko kura de ye. A ko olu ma deli k'a mɛn ka fiqhu tila fila ye, ko fiqhul ahkam, fiqhul waqi, a k'o tɛ yen. O nin ye sisan ka ko kura de ye, ko fiqhul ahkam, fiqhul waqi, a ko nin ye ko kura de diina kɔnɔ, nin tɛ ko kura de don diina kɔnɔ. A ko mɔgɔ minnu bɛ nin fɔ, fiqhu waqiw ye mun ye u bolo? Ko kura minnu bɛ diɲɛ kɔnɔ, i k'a sɔrɔ i bɛ journalistew kalama, i bɛ journaux kalama, nin yɔrɔ ka faama y'a kɛ ten, nin yɔrɔ ka président y'a kɛ ten, nin ka jamana ye nin kɛ, nin jamana nin masina, nin bɛ nin bɛ. A ko ninnu de fiqhu waqi, qila qala, mɔgɔw ka hakilina jugu fara fara ɲɔgɔn kan, o de bɛ e kun na. A ko min b'a fɔ fiqhu waqi, a ko e k'a ɲininka aqida la bani, la ilaha illallah, a ɲininka la ilaha maana la, o madluluha o muqtadaha, a t'a dɔn. I b'a sɔrɔ a tigi t'a dɔn. A ko a tigi ɲininka salli saratiw la kɛ, i b'a sɔrɔ a t'a dɔn. A tigi ɲininka fɛn minnu bɛ salliji tiɲɛ, a t'a dɔn. Jahil, i b'a sɔrɔ jahili a tɛ foyi dɔn diinɛ la. U b'a fɔ ko fiqhul waqi. Ɛ, dɔnnikɛbagaw ko dɔnnikɛbaga ye fiqhul waqi yɛrɛ de, silamɛya sariya dɔnnikɛbaga, mɔgɔ min ye kuranna kalan ka ɲɛ dɔn, i ye hadisa kalan ka ɲɛ dɔn, ko si tɛna diɲɛ kɔnɔ ni e tɛ se ka ɲɛnabɔ ni kuranna ni sunna ye. Faqihu fi dini, o de bɛ waqiw yɛrɛ dɔn ka tɛmɛ fiqhu waqiw tigiw yɛrɛ kan. Buna minnu ko k'u ye nin ɲɛ da fiqhu waqi, fiqhu waqi, fo u bɛ hadamadenw, u bɛ denmisɛnninw sogola ka bɔ diinɛ kalanni ni diinɛ faamu kan, ko fiqhu waqi. A ko bi sogola ka bɔ diinɛ yɛrɛ faamu ma de quoi. A ko k'a sɔrɔ ciden ko, a ko olu filɛ ka dɔɔni dulon fiqhul waqiw de la. A ko k'a sɔrɔ ciden ko man yuridillahu bihi khayra, man yuridillahu bihi khayra yufaqihu fi din. Ala tɛ fiqhu waqi dɔn wa? Ni ciden tɛ fiqhu waqi dɔn, ciden tigi Ala ta dɔn wa? Ciden bɛ kuma na nin jumɛn ye? Ciden ko ni Ala ye hɛrɛ ɲini laɲini ni mɔgɔ min ye, a b'i la faamu diina de la. Fiqhu waqi ko ma fɔ. Donc an bɛ min fɔ, e Ala de ko kuranna kɔnɔ tibiyana likulli shay wa nazalna alayka ha alkitaba, o de tɛ wa nazalna alayka alkitaba tibiyana likulli shay. Ala ko ciden ma, ne ye kuranna jigi ka kuranna de bɛ fɛn bɛɛ bange. N balima, foyi tɛna depuis kuranna jiginna fo ka taa diɲɛ wuli, ko si tɛna diɲɛ kɔnɔ n'a ɲɛnabɔ cogo tɛ kuranna kɔnɔ. I b'a sɔrɔ e de ma kalan, e de ma faamu, e de tɛ fɛn dɔn. Ko si tɛna, ko si tɛna diɲɛ kɔnɔ fo ka taa diɲɛ wuli n'a ɲɛnabɔ cogo tɛ ciden ka hadisaw kɔnɔ. Ko si tɛna, ko si tɛna fo ka taa diɲɛ wuli n'a ɲɛnabɔ cogo tɛ sarafu saliw ka kuma kɔnɔ. Awa, fiqhu waqiw ko kura de. Karamɔgɔ dɔ ko, a ko fiqhu waqiw tigi yɛlɛ ko hijibiyaw de nana n'a ye ka mɔgɔw sagi ka taa akida ni tawhidi ni sarafuw ka karamɔgɔw lamɛnli ma. A ko hijibiyaw de ka jan dɔn pour ka mɔgɔw sagi ka bɔ ulama rabbaniyina, ulama ahli sunna, ulama salafiyina, pour ka mɔgɔw sagi ka bɔ olu ka kitabu n'u ka lamɛnli ma dɛ. Hijibiyaw de ka hakilina n'u ka jan ye nin ye. Donc an bɛ min fɔ, a ye diina faamu de kalan. Man yuridillahu bihi khayr, man yuridillahu bihi khayra yufaqihu fi din. A ye diina faamu de ɲini, a ka diina kalan, a ka faamu. Ala y'o de fɔ kuranna kɔnɔ, e Ala ye ciden y'o de fɔ hadisalen kɔnɔ. Ala de ko tibiyana likulli shay, kuranna de bɛ fɛn bɛɛ bange. A ye kuranna kalan k'a ɲɛdɔn, a k'a faamu ala faamu salafu sali. A ye hadisaw kalan, a k'u faamu ala faamu salafu sali. Ko si tɛna ni diɲɛ ko ko ɲana, an b'a suma mun na? An b'a suma fiqhul waqiw de ma. Ciden ko tarakitu fikum shay'aini lan tadillu ma tamassaktum bihima kitaballah Wa sunnata, ko fiqhul waqi'u de. Ciden ko n ye fɛn fila to aw bolo, a tɛ fili abada k'o fɛn fila to aw bolo: Ala ka kitabu ani n ka sunna. Ala ka kitabu ani n ka sunna, fiqhu waqi'u de fɔra yan. Awa, fiqhu waqi'u min bɛ fɔ, a ye taa aw makɔ la min bɛ kuranna ni hadisa to, ala fahamu salafu salih, fiqhu waqi'u b'o tigi yɛrɛ de bolo. E n ko de y'a to Sɛku Abdulaziz ala Sɛku fana ko, a ko fuqahawu n'olu ma fiqhu waqi'u dɔn, a ko jɔn b'a dɔn? Kuranna dɔnbagaw, ciden ka hadisa dɔnbagaw, an'u faamubagaw, ala faamu salafu salih, min bɛ terrain kan, min bɛ waqi'u, min b'o kan, ni ninnu m'a dɔn, jɔn b'a dɔn? Qila wa qala fara ɲɔgɔn kan, i sigi kɔrɔfɔliw ni fɛnw na, fiqhu waqi'u de nin de. Donc an bɛ min fɔ, kuma min bɛ fɔ nin ye, nin ye nkalon ye, nin ye ko kura ye diina kɔnɔ. Fiqhu ye diina faamu de, mais fiqhul waqi'u mun filɛ, hijibiya ninnu minnu filɛ nin marasiw la dɛ, minnu filɛ fitinaw la jamanaw kɔnɔ dɛ, nin marasi n'u bɛ mɔgɔw lasu bɔli ni faamaw ka bɔ faamaw kama dɛ, ka faamaw kɛlɛ dɛ, nin fiqhu waqi'u bɛ olu de bolo. Ala k'an kisi tɔɔrɔ ma, Ala k'an tanga.